An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasituma bi alamisa ye alamisa min na bɛnnen bɛ natarasa kalo 9 septembre kalo don bi o tile 15 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo bɛ n'i y'a sɔrɔ donma kɔnɔ ye an balada k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo 2 don hijira san 1444 san dogo de b'i kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka polisilakaw olu kɔni bɛ wulikajɔ la k'a yira k'a fɔ giri min n'a kuma bɛ senna k'a ko kɔni cɛnɛlaka ko fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ de kɛ k'olu fara matɔw kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana lakanabaw nara marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ k'u yɛlɛla mugujugu ka o kɛra sababu ye ka maa 2 bonyanko ni k'olu kasaraw ni na ka maa 3 jɔngi o ko kɛra cogo ɲɔgɔn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la bi dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na taamaba dɔ o daminɛna ka ban o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛ furajɛla fanga dɛmɛ wulikajɔw ka kɛ surasikan minnu bɛ yen ka se k'olu to yen o ko bɛ cogo ɲɔgɔn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasuma balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw ye wulikajɔ min kɛ Segu sira la n'a kɛra kunu subɛ ni ka dugujɛ kunu na n'o kɛra Jarabugu a yirala k'a fɔ k'an ka jamana lakanabaw k'u ye wulikajɔba de kɛ ka se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la maa minnu ye wulikajɔ in kɛ ko mototigiw tun don maa 6 u kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn ta moto la maa 2 u ni maramafɛnw b'u bolo maa min na n'u nana ka na se pɔsi ma u kɔni ye wulikajɔ de kɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka se ka mugu ciw ka se ka olu kɛ an ka jamana lakanabaw y'u jaabi a yirala k'a fɔ ko mugu kunkan kɔni Segu pelengana yɔrɔw la ka taa i ka dɔgɔ blansira yɔrɔw la k'o kɔni ma dogo maa la maa caman ja siranna lakanabaw ye wulikajɔba de kɛ ka se ka maa ninnu kɔni k'u kunbɛn an balada k'a fɔ ŋaniya min tun ma o ma se ka sira sɔrɔ a yirala k'a fɔ k'a wulikajɔ sen fɛ mobili kelen u y'o jeni ka moto dɔw ni ka se ka moto saba bonyanko ka kasara ta ni ka ɲɛ solu ma o kɔfɛ maa 2 bonyanko baarakɛla dɔ ka taa se dɔnyɛnɛka dɔ ma k'ulu kɔni jɔngɛna nka jɔngɛni kɔni k'a ma kɛ jɔngɛdaba ye lakanabaw kɔni wulikajɔ kɛ dugula maa caman ka fɔ la Segu ka taa se i ka dɔ ka fɔ Jarabugu yɛrɛ a maaw ka fɔ la ko wulikajɔ min kɛra lakanabaw fɛ ko wulikajɔ in kɔni cɛnɛlaka ka korogera o de kama ŋaniya juguya min tun b'u la k'o de kama k'o ma se ka kɛ an ka lakanabaw ka wulikajɔ fɛ kuma kolomara tɛ dɔrɔn an bɛ dugawu de kɛ nin na ɲɔgɔnna fɛn min na yara bɛɛ la kan ka lakanabaw ni k'u bila sanfɛ jamana in basigi lafiya Ala ka jamana in ni k'a bila o sira kan n'an bɔra yen an balada k'a fɔ dɔgɔfɔrɔnjɛ in kɔnɔna nara marabolo k'an ka jamana lakanabaw kɔni olu ka mobili dɔ o nana yɛlɛ mugujugu kan a kɔni kɛra so ye ka wolokina an ka lakanabaw ye maa 2 bonyanko olu kasaralu ni na ka maa 3 jɔngi kuma min na n'o kɛra an ka jamana lakanabaw o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la u sina ka timinanja ka se ka dɔ fara kɛta wa ka avion wuli ka taa maa minnu bɛ n'olu jɔngɛna ka t'olu ta ka taa n'o ye Lapitani yɔrɔ ninnu ka se ka larawuliba caman ta ka ɲɛsin ye ma narana lamini ka fɔla bi k'an bɛ yɔrɔ min na ko bi cɛnɛlaka ka ko lakana kɔni ka baaraw dili bɛ ka don kosɛbɛ maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɔlen filɛ ka nin kɛ k'u b'u den de n'o tɛ k'a fɔ bi maaw tun b'u ye yɔrɔ minnu na bi na k'i ka dɔn k'o nɔgɔyalen bɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya bɛ sabati sira o sira fɛ Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen anw tun ye kunnafoni di k'a yira k'a fɔ min ye nasigilakaw fɛ Ali Cangara ale tun minɛnen bɛ i ka dɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ na a tun bɛ sariya tigilamaw ka bolo kan kunnafoni dɔw tun bɛ yen k'a fɔ ko i ka dɔn ko jadiwala tigilamaw olu kɛ jɛɲɔgɔn don o kuma minnu tun bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu fɔra ka tɛmɛ nasigila Ali minɛnen kɔfɛ n'a tun bɛ i ka dɔn k'a fɔ kiiri tigilamaw bolo u y'u ka baara kɛ ɲɛdɔn kɔnɔ na ka sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɔ yen ka na n'a ye fo Bamakɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɔfɛ u y'u Ali kana bila ka yira k'a fɔ kuma minnu fɔra la ko kuma ninnu tɛ sababa ye ko jadiwala tigilama tɛ bi wa jadiwala tigilamaw jɛɲɔgɔn tɛ fɛn minnu bɛ yen n'o fɔra la o kuma k'olu tɛ sababa ye ko wulikajɔ ninnu sen fɛ u ye ale sɛgɛsɛgɛli sugu bɛɛ lajɛlen dɔ la fo ka taa bila ni maa minnu bɛ nɛgɛjuruw ci sɛgɛsɛgɛlikɛbaw u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ nin bɛɛ lajɛlen la nka k'a ye k'a fɔ ko Ali kɔni ko a nɔ tɛ ko la an bɛ waati min na kana bila la an bɛ fɛn min fɔ an ka jamana kiiritigɛlaw k'u fo k'u waleɲuman dɔn hali bi maa o maa bɛ n'i y'a sɔrɔ u nɔ bɛ ko la n'u y'o minɛ u bɛ fɛɛrɛ balalen ka sira de bolo kan mɛ ni min nɔ tɛ ko la u bɛ fɛɛrɛ kɛ ni ka se k'o fana ni ka se k'o bila Ali kɔni k'a nɔ bila la k'a sen dɛ k'a dɔn k'a fɔ kuma min fɔra k'i ka dɔn k'a tɛ o kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ yen yarabi n'u tɛ ko la
fɛɛrɛ b'a la i ka se ka kɛ cogo min na u bɛ se ka bila ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na olu ye taamaba k'o daminɛ sɔgɔmada in na o taama yɛrɛ cɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a dɔn k'a fɔ bi ko furancɛla fanga ma ɲɛmaaw u b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u tanu k'u barikada wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin mara in ma an b'a lɔn k'a fɔ u bɛ foli kɛ o la o kɔfɛ surasi minnu dagalen bɛ olu fɛ bi n'o surasiw n'u dagalen bɛ yɔrɔ min na ko jariwala tigilamaw u talen don u sigi olu ni yɛrɛ de kan jariwala tigilamaw tun kɛlen bɛ ka yɔrɔ minɛ n'u bɛ wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma u b'u ka jɛjugu siri yɔrɔ min na ko lakanaba minnu bɛ bi dɔgɔ firi marabolo kɔnɔ na u talen bɛ ka taa sigi yen de o tuma olu bɛ fɛn min fɔ marché kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ k'a yira maa ɲɛmaaw la u kana surasi ninnu bɔ o yɔrɔ in na ye surasi komanda min bɛ bi a n'a ka cɛdenw olu b'a fɛ u ka to yɔrɔ in de la ye wa ni min ma far'u ka foyi kana b'u la hali bi ka se k'u timinanja wulikajɔ fɛn fɛn bɛ bi n'o ye ka dɔn k'a fɔ basigi ye ka ɲɛsin mara in ma u bɛ foli kɛ ka ɲɛsin surasiw ma wa u bɛ fɛn min fɔ jamana ɲɛmaaw ye ka wulikajɔ kɛ hali bi ka dɔ fara kɛtaw kan nka surasi minnu b'olu bolo bi n'i y'a sɔrɔ olu bɛ baara la yen u n'olu kan bɛnnen don wa u bɛ ka baara kɛ a kɛcogo la olu t'a fɛ foyi ka b'u la k'a fɔ yɛlɛma bi don la yɔrɔ in ka kɛ kan yɛrɛ de ye o ye wulikajɔ kunba ye an bɛ dugawu kɛ taama in kun tɛ dɛ basigi lafiya bɛ se ka mara in sɔrɔ cogo min na ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ polisilakaw olu ka syndicat wulikajɔ kɔni kɛra olu fɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn o fɛn ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye bi n'i y'a sɔrɔ o kan ka kɛ ko dɔ farala saraw kan olu tigi u yɛrɛ ye o kɔnɔna na u kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ni ala sɔnna ma u bɛna wulikajɔ kɛ wulikajɔ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ b'olu yɛrɛ bila hakɛ kɔnɔna na k'o sɔrɔ olu tɛ jamana in lamɔden dɛ olu yɛrɛ jamana den i n'a fɔ maa tɔw i y'a se ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma syndicat n'o y'u ka lafasali tɔn ye a ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ commandant Modi Jalo la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Septembre kalo tɛmɛnen l'an 2021 an ye kunnafoni sɔrɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw y'a décidé ka saraw bɛɛ hakɛya fonctionnaires ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛɛ ye catégorie kelen o kɔrɔ ye jumɛn ye n'i ye catégorie A ye polisi la ani ye catégorie A ye corps wɛrɛ la aw bɛɛ ka sara kan ka kɛ kelen ye diplôme min b'i bolo polisi la n'o diplôme kelen bɛ mɔgɔ min bolo corps wɛrɛ la aw bɛɛ ka sara kan ka kɛ kelen ye o de ye giri ye mais an nana bɔ mun kalama mun dira an ma o ye ko wɛrɛ de a kɛra i n'a fɔ sisan nɔ peut-être que an ye faso ka lamɔdenw ye dɔw y'a ka den lakikaw ye mais comme an ye politiw ye an ti comme jamanaden tɔw an miirila k'an dusuma ɲɔ ka lamɛnli kɛ donc an taara sigikafɔ hukumu kɔnɔna la u ye fɛn o fɛn ɲini an fɛ sigikafɔ o kɔnɔna la an tɛmɛna n'a bɛɛ sira ye fo ka na se bi ma giri kɔni tɛmɛna sira o sira fɛ an y'a bɛɛ suit pas à pas mais an bɛ don min na ko bi nin y'a kalo fila ye an ka giri dalen bɛ ministère de l'économie et des finances la a tɛ bɔra kuma k'u la an t'a dɔn voilà maintenant sisan giri kɔni bɛ ministère de l'économie et des finances la a bɛ bɔ yen ni sira min ye o bɛ anw yɛrɛ de bolo n'u m'a d'a ma an bɛ taa a dira tɔ minnu ma ni kuma ma caya ka se anw ta in ma o tuma an ti fasoden ye wa erreur kɛr'u ta la u y'a corriger o fana kuma ma caya o tuma an ti fasoden ye wa donc sisan an bɛ dusumanɔ min kɔnɔna la an b'a ɲini aw fɛ hali bi a bɛ to o kɔnɔna la nka b'a la dɛ a b'aw tulo ma jɔ n'an ka wele sera aw ma diɲɛ don o don parce que don n'a nataw la an b'u lamɛn ni kuma jɔlen ma fɔ an ye an b'aw wele n'an bɛ taa ni sira min ye an bɛ taa an b'o kɔnɔ. an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye commandant Modi ni tun y'ale ka ɲɛ u y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ atelier ba dɔ n'i y'a sɔrɔ ye ka se ka ɲɔgɔn faamuyaw k'olu sigi sen kan mun ni mun de ka kan ka sariya tigilamaw ka se ka wulikajɔ kɛ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u bɛ maaw minɛ ka taa tunga na walima ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma duguma sira tali fɛ ka se ka fu siri waleyaw dan na o ye faraɲɔgɔnba ye tile 4 kalan o baara min bɛ ka kɛ an ka kiiri ni sariyako minisiri n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Mamadu Kasogi la ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kun ye mun de ye an ka lamɛn. mɔgɔ caman bɛ bɔ u sigida la ka taa yɔrɔ wɛrɛ k'u bɛ taa u dayirimɛ ɲini mais dɔw bɛ bin bolojuguw kɔnɔ mɔgɔw b'u bila sira juguw kan donc ka t'u bila ko kuntankɛw la dɔw fana u bɛ dɔw fana faga u bɛ dɔw kɔnɔnafɛnw bɔ k'a feere o fɛn bɛɛ bɛ a sɔrɔ a kɔnɔ maintenant pour que ka se ka o waleya in kɛlɛ an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka fɛɛrɛ kɛ ka kunnafoni sanuman di mɔgɔw ma mɔgɔ minnu minɛna a ko la k'u ɲangi sariya sira kan ani minnu bɔra a ko kɔnɔ minnu y'a victime ye k'u protéger ka fɛɛrɛ kɛ pour que u kana se ka bin o fɛn kɔnɔ donc n'u bɛ taa u kana taa duguma sira fɛ u ka fɛɛrɛ kɛ u ka sɛbɛnw sɔrɔ ka taa sira jɛlen fɛ duguma sira kɔlɔlɔ caman de b'a la potentialité min b'an bolo Mali la ni mɔgɔw y'u intéressé ka baara kɛ a ɲɛma an mago tɛ ka taa yɔrɔ si surtout sɛnɛ bagan mara mɔgɔw bɛ k'o secteur négliger an man k'o négliger or projet caman bɛ yen ka financement di mɔgɔw ma o kɔnɔna na mɔgɔw ka wuli u k'o yɔrɔ minɛ o ye olu ta fanfɛla ye minnu ye kɛwale jugukɛlaw ye an b'a ɲini u fɛ a ko u k'a dabila n'u m'a dabila n'an bolo dar'u kan don o don u bɛ ɲangi dɛ.
an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye kiri minisiri kan ye jamana kɔnɔ na ala kɔfɛ ninnu bɛ i ka dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ de la ala kɔfɛ foyi tɛ se ka olu ka hakilaw ni ka wuli ka bɔ yen u y'a yira k'a fɔ ko wulikɛjɔ minnu bɛ sen na ko baara de kɛtɔla filɛ sen fɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ a fɔra cogo min na ala ka kɛ ten ka kiritigɛlaw u bɛ wulikɛjɔ minnu kɛ ni u ye baara minɛ fɛn o fɛn nɔfɛ o ko kɔni u bɛ kɛlɛ ka bɔ an sen na pewu ni wulikɛjɔ minnu bɛ sen na hali bi u ka fɛɛrɛ kɛ nin kama bi nin kuma in bila ka fɔ hali bi ka dɔ duguma sira fɛ maaw bɛ gɛlɛya sɔrɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kiri minisiri bɛ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka Mamadu Kasugi la maa caman b'a fɔ kiri bolo kan bi bi na a bɛ wulikɛjɔ min na nanen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko wulikɛjɔw bɛ sen na u fɛ ka kiritigɛla wa jamana ala de olu ye a dɔw bɛ yen minnu n'an ye baro kɛ maakɔrɔw la n'i y'a sɔrɔ dɔ ye alu badara na kasi a b'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ ale kɛ cɛkɔrɔba tuma min na a ye kiritigɛ daminɛ o y'a yira la k'a fɔ a ka tiɲɛ de ta ka fɛn bɛɛ to yen o b'an hakili jigin ɲɔgɔnkaw ka sare la e ka dɔn Mali kɔnɔ a tɔgɔ ma dogo maa si la wa an bɛ don min na ko bi denmisɛnnin cinin fana n'i y'a sɔrɔ bugunikaw fɛ yen min ye ka dɔn ka bɛɛ ka ye mɛmɛ ta kɔnɔbu ka den don ale yɛrɛ ye denmisɛnnin ka don sifina ka don bi kiri kɔnɔ na maaw b'a fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ kiri la k'ale mɔgɔ foyi tɛ surafɛn na u ye baara min kalan k'olu mɔgɔ bɛ sariya de la ne ni ɲɔgɔnnaw cayara an ka kiritigɛlaw fɔ u mana fɛn fɛn ta k'a sigi sen kan a bɛ sira sɔrɔ k'o kɛ ni ala bɔra ye maaw ɲɛ tɛ maa si ye n'olu tɛ u ka fɛɛrɛ bali k'ale bi baara ninnu mana bila sen kan u fɛ jamana kɔnɔ na basigi lafiya o bɛ cogo ala k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ten n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ Masina marabolo kɔnɔ na Moribugu ale yɔrɔw la gɛlɛyabaw bɛ hali bi min ye ka dɔn k'a fɔ an balimakɛ dɔ b'an bolo nɛgɛ kan an bɛna ɲininkali k'ale la an balimakɛ bɛ min ne bɔ Moribugu mara la an bɛ don min na ko bi ko mun gɛlɛya de bɛ aw ka maraw kɔnɔna ye an ka mara kɛrɛnkɛrɛnnenya Sɔmana kɔni gɛlɛyaba de bɛ Sɔmana hali bi sɛnɛ bɛ se ka kɛ an ni Sɔmana bɛɛ bɛ yɔrɔ kelen na an kɔni kamana gannen don min na donsow ni sɔrɔsiw cɛ la donso fa dɔnnen don a ba dɔnnen don u ka dugu dɔnnen don sɔrɔsi fana dɔnnen don mais kungo kɔnɔ mɔgɔw de bɛ dibi la ka donsow kɛlɛ ka sɔrɔsiw kɛlɛ ne yɛrɛ ka hakilila la donsow ni sɔrɔsiw ka fara ɲɔgɔn kan ka kungo kɔnɔ mɔgɔw kɛlɛ parce que n'i ko mɔgɔ min ye jarisi ye mɔgɔ si tɛ sɔn mais n'i ye donsow wele u bɛ na n'i ye sɔrɔsiw wele u bɛ na mais jarisiw tɛ na olu ye jɔn ye o b'a jira ko maliyɛnw tɛ kami donsoko in daminɛna u ma dugu wuli u ma foro jeni u ma maa kan tigɛ fɔlɔ mais jarisiw bɛ mugu ci armée na u b'a ci donso la u bɛ dugu wuli u bɛ mini don sira la sɔrɔsiw ni donsow sen tɛ ka fara ɲɔgɔn kan mun na maliyɛnw ne yɛrɛ bɛ fɛ k'o ju de dɔn quoi jarisiw bɛ dibi la sɔrɔsiw bɛ kɛnɛ kan donsow bɛ kɛnɛ kan mais munna olu tɛ ka se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ est ce que n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ est ce que kɛlɛ min ban dibiramɔgɔ ninnu ye janfanciw de mɔgɔ si t'u dɔn hali ni ko k'aw ka marifa bila bi donso de b'a bila jarisiw mɔgɔ foyi tɛ Mali kuma na hali n'a fɔra ko marifa ka bila u t'a bila n'a fɔra ko fɛn fɛn ko sira foyi t'a la bon donso de bɛ baara kɛ ni sɔrɔsiw ka yamaruya ye mais sɔrɔsiw ni donsow dɛsɛ bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kun ye jumɛn ye n'a sɔrɔ mun don u k'a ɲɛfɔ donsow ɲɛna an kɔni ma foyi faamu na an ka mara in na walayi n'i y'aw yɛrɛ ɲininka sɔrɔsiw ni donsow tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa u tɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ dɛ n'i ye sɔrɔsiw wele ni sɔrɔsiw nana fana sɔrɔsiw bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ donsow t'a la quoi an yɛrɛ fɛ an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa kɛlɛ in ka ban pewu sinon n'o tɛ minnu b'a fɔ ko donso ye nin kɛ donso ye nin kɛ olu yɛrɛ de ye jarisiw ye donso de b'u dɔn mais sɔrɔsiw t'u dɔn minnu bɛ foro jeni minnu bɛ mini don a bɛɛ ye minnu donsow ka kuma jugu fɔ sɔrɔsiw ye ni sɔrɔsiw kɔni ni donsow bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mankan in ban man di dɛ n'i ko jarisi mɔgɔ si tɛ sɔn mais mɔgɔ bɛ sɔn donsoya ma mɔgɔ bɛ sɔn sɔrɔsiya ma donc olu fila de kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka dibiramɔgɔw kɛlɛ diɲɛ don o don poste dɔ bɛ attaquer don o don mini bɛ dun mais est ce que o ye donsow nɔ ye foro bɛ jeni dugu bɛ wuli o tɛ donsow nɔ ye donsow ko Mali armée ko Mali munna olu sen tɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔw ko gɛlɛya caman bɛ yen fana minnu ye sigidalama dɔw sɔrɔ k'a sababu ka donso dɔw ka wulikajɔ ye yalima ni donsow bilala k'a fɔ ko fɔ u ka fara sɔrɔsiw kan ka se ka jamana lakana dɔw ka fɔ la yalima o tɛna kɛ sababu ye maa caman k'i meleke donsoya la ka tila ka kojugu kɛ sigidalamaw la wa sigida la kɔni k'a fɔ donso ye mɔgɔ faga o t'an ka sigida la donso de bɛ tugu mɔgɔ mun na alimani biw kan olu de ye faso janfa u ka maa ɲangininw bɛɛ ye jarisiw ka mɔgɔw ye ni donso bɛ juguman kɛ maa bɛ sɔrɔ o jamana la yen bilen wa donso ta b'u ni Mali jugu de cɛ donsoya nani ko sigidalama dɔw fana ko donso ka gɛlɛya sera olu ma ko k'u tɔɲɔ u sigiyɔrɔw la ko fɔ ka sigiyɔrɔw nege b'u la e ka jaabi ye mun y'o la sigidalamaw yɛrɛ de ye jarisiw ye nka u t'o de fɔ donso ɲɛsin bɛ mɔgɔ mɔgɔ ma a bɛɛ ye jarisiw ye jarisiw teriw jarisiw kɛ kunnafonidilaw dugu dɔw bɛ olu tɛ donso fɛ fiyewu olu teri bɛɛ ye jarisiw ye n'i ye Sɔmana mara ta lajɛ u tɛ se k'a fɔ ko donso ye maa dɔ fa ye a ye dugu dɔ wuli a ye foro dɔ jeni o ma deli ka kɛ wa don o don ninnu bɛ mugu ci mɔgɔ la u bɛ foro jeni an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye an balimakɛ dɔ kan ye ka bɔ Moribugu mara la Masina mara don an bɛ dugawu kɛ fɛn fɛn basigi lafiya ye ala k'o sabati n'an bɔra yen balukalan tɔgɔ la don ɲɛnɛmaya an ka jamana kɔnɔ na o kɛnɛ kan min y'a ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ batali kɛ Silalakaw furumuso Fatumata Sise ale ye min fɔ a sen fɛ o filɛ balikukalan bɛ bolo min kan an tɛ se k'a fɔ k'a bɛ bolo jugu kan centre caman bɛ yen an ka centre ninnu balikukalan bɛ kala la bololabaaraw bɛ kala la n'i ye Mali yɛrɛ ta a bɛ fɔ min ma ko centre d'apprentissage féminin kelen bɛ Bamako kelen bɛ Burem kelen bɛ Nara
ani kucala donc musomanu mun ma se ka ta école la ani musomanu mun ka kalan danatra la ambe ku encadrer ka kalan duma ka formation duma u se ka u yerata ambalodan ka fo ni tuye akonyema kanye Fatuma taka kuma ko fe mi yanga kalango ministry de Ousmane ale tume kene ga yere mi foy o fle ni ba fe jamana yere ka tanye jamana ka bonogola fo famuyali de ka soro fo jamana de ka kala jamana de ka kalanko a bora kene kan ka foko ambe kalanke wali kan minnu tara kana bla anga jamana kono anafa aka dogo assise nationale kera malaya no esigi ka fowi a bora kono ka foko mali yere fene kono baluku kala aka sankorota ministère de l'éducation yere la direction sabade bi mais baluku kan semenen be direction mi yere la oye anga direction mi namba wile ale banga todun ka unkuna ani kalan choya minte ambe mindon comme ambe dirika minke tubabukan donc o kalan yoro a fora ko kunu ke akana ke ibita dron balu kala ibe kalan dron ibeta su no akake bara dige yoro we muso ni demsenu u be se ka famiyali soro o la chugumna pour ku yera ka sini yesigi anu bi se ka bara ke u yera yi ka nafa soro la bi se ko dunia anu famiyali bi se ko soro o kalan yoro no fere amalodan ka fo ni tuye ministry kan ya fora to mina anga kan doni bala no ya kumbai alaka ya kubaya nambura ye mi ka doka coronavirus o kuma ko ni chayele mbenga ona tabalele konana mauteka abolochi ta sebekula o kera sababu ye kene tigilamo kene na ministry so ka fara kene tigilamo ga uluni kuna fundla o kanyonye o kene kan Dr Talou Dara ale ba nyefanye baranyere akunye jumende angalame I b'a fɔ aw b'a dɔn cogo min ni bana kelen mun kɛlen bɛ ka diɲɛ bɛɛ jɔ a sen kan depuis san 3 san 2 sisan kɔnɔ ɲininkali mun tɛngura an na o de ye k'a dɔn ɲina sisan an bɛ yɔrɔ min Mali jamana kɔnɔ boloci bi bolo jumɛn kan n'o ye covid boloci an ka jateminɛw na bi an bɛ don min na boloci mun bɛ covid kunbɛn Mali la vraiment mɔgɔ caman m'a kɛ ni tali kɛra sigiyɔrɔma 100 la i b'a ye k'a fɔ mɔgɔ 8 ka taa mɔgɔ 9 na olu dɔrɔn de bolocilen don covid la wo dun ka dɔgɔ kosɛbɛ a dun dɔnnen don an bɛ yɔrɔ min sisan vaccin ninnu a nafa ka bon nafaba b'u la surtout minnu ni bana kɔrɔw b'u la n'o ye tension ni diabètew ni cancer ni sidaw ni bana gɛlɛngɛlɛnw b'u minnu na donc olu ka vaccination a kan y'u ma kosɛbɛ parce que a b'a bali bana nin ka gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la n'u sera ka vaccin kɛ mun ye k'a fɔ vaccin bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn Mali la vaccin bɛ fan bɛɛ fɛ n'i y'a jateminɛ an ka dɔgɔtɔrɔso kumabaw la dɔgɔtɔrɔso misɛnninw na vaccin bɛ se ka kɛ a bɛɛ la et i mago t'i a la k'a fɔ ko i bɛ rendez-vous ta walasa ka t'i bolo ci n'i labɛnna i mana se ka se yen sɔgɔmada fɛ boloci bɛ k'i la fu waribɔ t'a la fana donc o bɛɛ kɛra pour que mɔgɔw ka se ka sɔn boloci nin na pour que hali bana n'a kɛra nali wɛrɛ ye a kana tɔɔrɔ base mɔgɔw ma bi bi in na an bɛ yɔrɔ min na Mali la an b'o bolo de kan mais boloci nin fana mɔgɔ caman bannen don a la kumaw de fɛ kumaw de don kuma minnu tiɲɛ t'a la kumaw bɛɛ fɔra vaccin nin kan mais ni bana suguya mana na waati bɛɛ a dɔnnen don k'a fɔ mɔgɔw bɛ ŋunuŋunu kuma mun fɔ o yɛrɛ kɔlɔlɔ ka bon ni bana yɛrɛ ye donc ŋunuŋunu kuma minnu don a si kala t'a la kuma jɔnjɔn t'a la i b'a sɔrɔ a mɛnna karew kɔnɔ karisa y'a fɔ mais jateminɛw y'a jateminɛ vaccin nin kɛli k'a fɔ a bɛ kɔlɔlɔ base mɔgɔ ma fo k'a fɔ ko tɔɔrɔ b'a la a tɛ mais toujours a ka faamu k'a fɔ fura o fura n'i b'a kɛ fɛn misɛnninw bɛ se ka k'a la k'a fɔ n ye pikiri kɛ n fari kalayara n ye pikiri kɛ n kunkolo ye n dimi o kɔrɔ t'a ye ko boloci mun kɛr'i la a man ɲi boloci nin kan ye an balodan ka fɔ ni tun ye Dr Dara ni tun ye ale kan ye min ye kɛnɛya ministre so kɛrɛnkɛrɛnna directeur de la santé ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ ka Dr Traoré ale ye kuma min fɔ o filɛ ne tɔgɔ Dr Traoré Cheikh Amadou Tidiane ne ye santé directeur général ye yarɔ covid-19 a daminɛna depuis 2019 kɔ kan mais a sera an fɛ yan nɔ mars 2020 na depuis o dati fo kana se bi ma an y'a ye wagati dɔw la a bɛ yɛlɛn wagati dɔw la a bɛ jigin mais sisan sumaya wagatiw don an y'a kɔlɔsi sumaya wagati minnu tɛmɛna a bɛ caya o wagati ninnu na covid nana jigin fo an bɛna ɲinɛ mais gouvernement ye mesure ta k'a fɔ scientifiquew ka
conseil kɔfɛ ko ka mesure ninnu alléger an m'a fɔ ko ka dabila mais ko ka alléger donc o allègement kɔfɛ an y'a bila pewu an ɲinɛna kɔ donc sumaya nana bana dun ma ban banakisɛ in an kan k'a faamuya k'a fɔ est ce que a bɛna ban an bɛ se k'o ɲininkali kɛ maintenant n'a tɛ ban donc an kan k'an ka vie kɛ n'a ye parce que hali n'ale tɛ dɔwɛrɛ bɛ se ka na donc n'o bɛ min na n'a fɔra an ye an bɛ se k'an yɛrɛ tangama ye sira minnu ye an hakili la an bɛ ala deli an ka kɛ tulo kunnandi ye pour que an bɛ se ka tɛmɛ o sira fɛ cogo min na maintenant sisan a bɛ ka yɛlɛ mɔgɔw ye mesure wale ɲuman minnu n'an tun b'a bɛɛ kɛ an y'a bɛɛ bila i dun t'a dɔn ɲɛnajɛ la karisa covid b'a la ou bien covid t'a la mais sisan fura bɛ yen ni covid b'i la i bɛ se ka furakɛ wa bana bɛ ban pewu donc hakili la an kan ka fɛɛrɛ kɛ pour que ni min man kɛnɛ o ka se ka lakodɔn n'o lakodɔnna fura bɛ yen kama o bɛ se ka di warisara tɛ a si la donc ni fura dira ni furakɛli kɛra o bɛ se ka dankari bana la mais n'an ma olu fara an boloda la a ka ca ala fɛ bana ni a bɛna an sɛgɛn kosɛbɛ banakisɛ wɛrɛ bɛ yen min bɛ se ka mura bila mɔgɔ la covid banakisɛ fana bɛ mura bila mɔgɔ la donc a bɛɛ ye ɲɛsinnen don ninakili ma a bɛ komi a bɛɛ bɛ se ka farikalaya bila mɔgɔ la i komi pali banakisɛ ma n'i sɔrɔ o bɛ farikalaya bila i la fɛn caman bɛ yen minnu bɛ se ka mura bila mɔgɔ la mais fo dɔgɔtɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛli de k'a jira nin banakisɛ in don ou bien nin banakisɛ in tɛ donc k'a fɔ ko mura bɛ n na ou bien n fari ka kalan ko covid don o tɛ dɛ parce que mura dɔrɔn hali ni covid t'a kɔrɔ o bɛ se ka farikalaya bila mɔgɔ la et puis mura fana ni sumaya bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kan donc sɛgɛsɛgɛli de bɛ se ka nin bɛɛ faranfasiya. an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Sɛki Amala nin tun y'ale ka ɲɛ fura cogo min na an bɛ dugawu kɛ bana in ala k'an kisi a kasara ma n'an bɔra ye min ye projet kura dɔ kɛrɛnkɛrɛnna olu k'u tɛgɛ di minisiriso bɛ an ka jamana kɔnɔ ka baara ɲɛsin bɛ yiriwali kuntalajan ma k'u tɛgɛ d'o ma waati yɛlɛma mun ni mun de kan ka kɛ bi fɛɛrɛ jumɛn de kan ka tigɛ an ka jamana kɔnɔ na projet in yɛrɛ n'i y'a sɔrɔ projet bɛn ka di ye a ma ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Mohamed Kamara ye an ka lamɛn. anw ka waati yɛlɛma kɛlɛli jateminɛ o ye minnu bɛ sanu bɔ ni baara caman kɛ an ka sigidaw la mun bɛ kɛ sababu ye ka tiɲɛni nati sigida la donc secteur privé an mago b'u la non seulement u ka hakilina ɲumanw di mais u k'u ka investissement nati k'an dɛmɛ ka fɛn tiɲɛ o man jugu mais ni i bɛ ka a kɛ ka dɔ bila a nɔ na a bɛ sini ɲɛsigi baara nɔgɔya bolo an tɛ se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ jamana in kɔnɔ n'i ma se ka ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn a ka bɛn kelen kan ka to da kelen fɛ pour que n'aw bɛnna mun kan a ka kɛ a kɛcogo la an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn de tigɛ pour que dɔ ka bɔ jiritigɛ la mais i tɛ se ka waati yɛlɛma kɛlɛ n'i ma fɛɛrɛ kɛ jiriko la fɔlɔ. an balɔrɔ k'a fɔ nin tun ye Mohamed Kanye o kɔfɛ min ye minisiri bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsin bɛ yiriwali kuntalajan ma Modibo Kone ale yɛrɛ kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. waati yɛlɛma kɔsɔn ko caman b'a la ka ye an yɛrɛ fɛ bi an yɛrɛ ɲɛ b'a la yɔrɔ minnu na ji tɛ yen olu kɛ bɛ zone d'inondation ye ji bɛ kɛ fo ka mɔgɔw gɛn ka b'u ka so kɔnɔ o bɛɛ ye waati yɛlɛma kɔlɔlɔ de ye donc kɔlɔlɔ kelen kɔnɔ n'an ye mɔgɔ sɔrɔ minnu ko k'u fɛ k'an dɛmɛ an ka dugumakolo ka se ka sɛnɛfɛnw fana lakana o kɔnɔ je pense que an kan ka foli d'olu ma waati yɛlɛma a bɛ se ka kɛlɛ ayiwa an bɛ campagne de reboisement la sisan mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ se ka jiri kelen turu i b'o turu pour que o ka se ka ɲɛ an bolo. an balɔrɔ ka fɔ nin tun ye minisiri ka ɲɛ fura cogo na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ projet kura dɔ sigira sen kan min bɛ n'i y'a sɔrɔ o ye farafinnɔgɔ yɛrɛ ka se ka don ba la o projet in u bɛ ka baara kɛ cogo jumɛn de la a ko ɲɛma Adama Jamuteni ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. engrais min lo engrais organique lo n'an b'a fɔ ma engrais bio olu kun ko 400 kg par hectare ne ye 100 kg ta ka o utiliser hectare kelen na min jateminɛ la bon n y'a utiliser yɔrɔ min na ani ma utiliser yɔrɔ min na n y'a ye a wulicogo ma se ka kɛ kelen ye alors que n y'a dan don kelen n y'a utiliser yɔrɔ min na bana m'o minɛ insecte ma se bon ma utiliser yɔrɔ min na chenille dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma chenille légionnaire a bɛ don kaba yɛrɛ kɔnɔna na sɛnɛkɛlaw caman b'a dɔn bon n y'a ye a cayara o yɔrɔ la bon n y'a utiliser yɔrɔ min na ma foyi constate kilo 400 i k'o don hectare kelen na san wɛrɛ e bɛ se ka a jigi ka kɛ kilo 200 ye voilà élément minnu b'a la halisa olu bɛ to yen sunungunɔgɔ dɔ bɛ yen n'i y'a don ni sanji bonyana i b'a ye i ni mɔgɔ min bɛ dancɛ la i b'a ye a b'a i ka élément pousser ka taa o t'i ka foro la a bɛ ji minɛ ka bila c'est-à-dire pour conserver l'humidité ka nɛɛma minɛ ka bila sumansiw kɔrɔ fo ka taa se o mɔnli ma parce que a bɛ se ka kɛ san dɔ la an ni sanji ma fori i b'a ye sɛnɛfɛnw caman bɛ yen minnu ma kɔn a dan i b'a ye u ka sɔrɔ bɛ dɔgɔya mais nin bɛ ji minɛ ka bila fo ka taa se a mɔ ma bon n'i fana y'a don komi chimique i bɛ se k'o don dongo 2 n'o ye MPK ye
n'o do caman b'a fɔ n'i ma ire do k'i ka kabakolo tɛ kunbaya bon nin ye dongo kelen de ye n'i y'o do o n'o ka élément bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye adama jamuteni kan ye a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min ka don k'a fɔ ɲɔnɔ ka taa se komini kala sigida kɛrɛnnena o ye molodon marabolo de kɔnɔna ye sira kɔni tigɛlen bɛ ye pewu k'a sɔrɔ kɛ bi sira kɔni a kɔni gɛlɛyaba an baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ tali kɛ mama nɔ kana mayiga la sira in tigɛli la a ye maa dɔw ɲininka sira in kan an ka siraw lamɛn. ne tɔgɔ Marsibe tiɲɛna an sɛgɛnnen don ko lasini an fɔnsera bi an fɔnsera ditɔn de don an bɛ taa sira de san bolo don sira ma nɔgɔ fewu i ye ɲɔgɔn jɔ tɛ i b'a sɔrɔ sira de ka ɲi dugunan t'a la o bɛɛ ɲɛ b'a la o an bɛ molodo ɲɔnɔ kɔfɛla la ni rebelle pont tɛmɛ dɔɔni dɔrɔn ka taa yɛrɛ misi molodo ɲɛ fara bɛ yen molodo bamanan ni molodo centre cɛ sebesun kɛrɛfɛ o fana kabako ye a bɛɛ a ci man ɲi ɲɛma kɔni sɔrɔ k'an dɛmɛ kɔnɔ a bɛ diya n ye. ne tɔgɔ Salum Kaneji ka bɔ Kumantigi ne bɛ taa ɲɔnɔ ne ka moto a dɔn na bɔ kɔnɔ a ma diya dɛ mɔgɔ de b'a la gɛlɛya b'a la fɔnsera. ne tɔgɔ Seru Fofana ne ka baara ye moto taxi boli vraiment tiɲɛna sira a kɛmɛ k'an degun dɛ sira yɛrɛ de tɛ yen nɔ ji b'a la yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ patinesi b'a la a fonse n'i tiɲɛna na dɔrɔn n'i ma taa kanari kɔnɔ i bɛ taa bɛn mobili wa sennɔ kɔnɔ sira yɛrɛ kɔni vraiment tiɲɛna a kɛmɛ ka tɔɔrɔ ka tɛmɛ dan kan an kɔni bɛ se ka mun ɲini o fɛ kɔnɔ o ka ɲɛ an ma yɛrɛ dɛ o k'an ka nin sira kelen dilan ka d'an ma koyi sɔnni a ma nɔgɔ dɛ walahi an ka fɛn bɛɛ de bɛ se yan kan. an b'a lɔn k'a fɔ mama nɔ kana mayiga maa dɔw ɲininka o kɔfɛ a taara mɛri yɛrɛ nɔfɛ n'i y'a sɔrɔ o ye molodo mɛri ye mamadu kaloga a ye ɲininkali ko la o yɛrɛ ye min fɔ o filɛ. ne ye Mamadu Kaloga ye ne ye kala sigida mɛri ka foli lase mama yɛrɛ ye ka wuli bi ka n'a ɲininka molodo ni ɲɔnɔ cɛ sirako la molodo ni ɲɔnɔ cɛ sira a bɛ sira dɔ de fɛ n'o ye route nationale ye jamana ka sira la route ɲɔnɔ banama ou bien la route ɲɔnɔ nara an bɛ o ko de la fɔlɔ mɔgɔw ka faamuya n'o faamuyala ye jamana ka sira de don jamana de kan ka dilan kominiw ta ye min ye i ka sira bi o baaraw de kɛli la mais siraba mana kɛ cogo o cogo adamadenw de bɛ sira latagama donc an ka commune b'a la commune mariko b'a la an bɛɛ b'a ye bi ka bɔ molodo ka taa ɲɔnɔ gɛlɛyaba b'a la ji bɛ yɔrɔ dɔw la yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛmɛni yɛrɛ tɛ ko nɔgɔn sira in en réalité sira in tiɲɛnen don kosɛbɛ mais salon sirimu ne yɛrɛ ye wulikajɔ dɔ k'a la ka taa se fo direction ma n'o ye PDG k'a ɲɛfɔ a ɲɛna an ye photo ni fɛnw ta ka taa yira la o y'an dɛmɛ kosɛbɛ a baara la samiya bɛ taa ban kuma min sira in yɛrɛ tun kana tigɛ Salasingo a ye mɔgɔw bila ka na olu nana ka na baara in kɛ mɔgɔw fana bɛ baara kɛ ka se dan na enveloppe min b'i bolo i bɛ baara kɛ ka se o dan na entreprise kɔni bɔra Segu bon molodo k'a kun t'a la ɲɔnɔ ka taa kalama hali a contrôle ni fɛn bɛɛ o bɛɛ ye ale de bɛ marché di ale kɔni a y'an dɛmɛ a la donc an ye salongo tɔ kɛ an ma gɛlɛyaba ye sira in na sira in bannen yɛrɛ de don sira in pour ka ɲɛ sisan fo ka sira in ka recharger kura de ka sɔrɔ ka latiri kura k'a la si possible ka goudron k'a la baara fitinin tɛ baaraba de don mais mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ sira min kɔni don c'est la RN 27 route nationale 27 ɲɔnɔ banaba donc mɔgɔw k'a faamuya jamana ka sira dilanta de don tiɲɛ ka d'Ala ye ɲinan fana Ala y'an garisɛgɛ AGEROUTE la u ka subdivision dɔ dayɛlɛla ɲɔnɔ cercle la bi madame Sidibe Nasuru Ture o de ye a ɲɛmɔgɔ ye ale nana sigi an fɛ yan a ma mɛn kosɛbɛ u wulila ka se ale fana ma ka kuma ɲɔgɔn vraiment k'a bila ka priorité la pour que a baara bɛ se ka kɛ conseil yɛrɛ la a ye wele ko n ka sira in photo n'a fɛnw bɛɛ ta k'a ci a ma n ye a photo ta k'a bɛɛ ci a ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye mɛri kan ye kala sigida mɛri Mamadu Kaloga a fɔra cogo min na fɛn fɛn wulikajɔ ye bi n'o bɛ sen na ka ɲɛsin marabolo in ma ala k'a bila ɲɛta minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kunungo kɛrɛnnena kurumarikaw fɛ yen dugu min ye wele ko Madinɛ olu jeunesse olu ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko jamana kɛlɛkɛcɛw bɛ tɛmɛ ka bɔ Jabali ka taa Suwa la sira tiɲɛnen don jeunesse wulila k'u jɔ k'a fɔ sɔrɔsiw ka mobili deli ka tiɲɛ ye o tɛna kɛ u sigilen ɲɛna bilen ka wulikajɔ kɛ k'u yɛrɛ di sifinnakaw ka sira kɔni k'a dilan kosɛbɛ ni hakilila in mara ɲɛma minnu bɛ yen olu k'u bɛ foli ta ka ɲɛsin hakilila in ma kuma kolomara tɛ dɔwɛrɛ ye ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka lakanabagaw kunba de an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya n'an bɔra ye min ye kerecɛnnakaw olu ka kan dɔ min bɛ yen n'a bɔra ka kuncɛ an ka jamana kɔnɔna na kalo in kɔnɔna la o kun tɛ dɔwɛrɛ yɛrɛ ka se ka wulikajɔ balalen kɛ ɲɔgɔn faamuya yɛrɛ o bɛ se ka na cogo di an ka jamana kɔnɔ Malikura ko min y'a ko ɲɛmaa ye Angelaine Jakite ale ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. an ka san saba baara bolodalen dɔ de don donc an miirila la ko a ka ɲi a bɛnnen bɛ musow ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ k'a sigi ala senkɔrɔ a bɛ i n'a fɔ retraite spirituelle o ka ɲi anw ma a b'a to an muso an bɛ ɲɔgɔn dɔn nka a b'a to an bɛ kɔkɔ danaya la o hakilina de nana an na ka nin kan in labɛn Bamakɔkura district kɔnɔ nka an m'a kɛ Bamakɔkura district dɔrɔn ye an ye da yɛlɛ Bamako muso bɛɛ dénomination bɛɛ ye o de la an nisɔndiyalen bɛ vraiment an ye dénomination bɛɛ presque o bɛɛ bɛ yan ani musow bɔra Bamako Mali yɔrɔ bɛɛ hali kucalaw dugu bɛɛ ka na vraiment a diyara an ye a bonyara an ma an ka thème belebeleba kun ye min ye o ye danaba muso
kɛ baarakɛminan senuma ye i ka matigi an hakili jiginna na ko an bɛ ka kuma malikura ko la o malikuraya o tɛ se ka kɛ ni yɛlɛma ma don anw yɛrɛ fɔlɔ ka ɲɛnamaya la anw ko ni an b'a fɛ k'an ka jamana yɛlɛma fɔ anw taabolo ka yɛlɛma anw jogo fɔlɔ ka yɛlɛma walisa anw yɛlɛmatɔ anw minnu ye muso ye anw ye furumuso ye anw ye balimamuso ye anw ye baw ye ni anw yɛlɛmara siga t'a la an ka yɛlɛmali bɛ ye an ka sow kɔnɔ a bɛ ye an cɛw ka ɲɛnamaya la a bɛ ye an denw ka ɲɛnamaya la a bɛ ye an ka egiliziw kɔnɔ wa siga t'a la yɛlɛmali bɛ na hali an ka jamana kɔnɔ o de nana ni nin hakilina ye ani nin miiriliba ye kanko ta fan fɛ ne bɛ se ka min fɔ n balimamusow ye minnu bɔra yɔrɔ bɛɛ ka na ni kan in na ne ka foli de bɛ u ye n bɛ ala fo u bɛɛ kelen kelen ka ɲɛnamaya kɔsɔn ani ka ladilikan min di u ma k'u u nana kan na u ta kana kɛ nali gansan ye nka u ka na u ka lamɛnni kɛ u kana da lamɛnni dɔrɔn ma a ka kɛ yɛlɛmali ye u ka ɲɛnamayaw kɔnɔ walisa don nataw la yɛlɛmali yɛrɛ ka ye an ka jamana bɛɛ kɔnɔ an tilalen an ye ala deli jamana ye ko ala yɛrɛ ka basigila na jamana kɔnɔ ani a ka hakilitigiya di an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma walisa u ka se ka ni jamana ladon cogo bɛnnen na mali ka hɛrɛ min banna an ka segin an ka hɛrɛw ma ni an ka danbew ma Angela y'a fɔ cogo min na an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnna minnu bɛ sengaw fɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ ka nin baaraw kɛba caya sango bi u bɛ na tila minnu ta a bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka jamana ɲini k'a bila yɛrɛ dɔn kalan basigi o minɛ kɔnɔ ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ wele ko hɔrɔnya tɔn olu kɔni ka fara ɲɔgɔn kan n'i y'a sɔrɔ a ɲɛmaa ye député Burama Tijani Traoré ni bɛ yɛlɛ ka Banazole Bura ale fara ɲɔgɔn kan ba kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ député a y'a ŋaniya sira kelen député a ko bɛ sen na kalo saba dugutigiw k'u sara a y'alimamiw yɛrɛ fara kan député kɛlen kɔfɛ k'a ban hali bi a baaraw bɛ sen na sibiri tɛmɛnen na a bɔra ni ka dɛmɛba ni ka se ka sigi sen kan a kɛnɛ ka Welesebugukaw ka maire Boubacar Samake ale ye min fɔ a kɛnɛ ka o filɛ Banazole Burama ye wele ko monsieur Mari bɛ yɔrɔ jumɛn n ye dɛmɛ sɔrɔ i bɛna minɛ k'a ɲɛsin commune 14 ma ka don député a kɔnɔ hakili la a y'a ka san 5 kɛ kalo saba a bɛ dugutigiw sara 99,000 o kɔfɛ a bangera dugu min na a ye muso kɛlɛ ta ye o fɛnɛ bɛ bɛn $1,000,000 ani 100,000 ma an bɛ wagati min na i komi sisan octobre kalo jamana kɛlen bɛ k'o kɛrɛnkɛrɛn k'o kɛ don ye adamadenw an k'an kɔfɛ ɲɔgɔn ma ka hinɛ ɲɔgɔn na ne bɛ se k'a fɔ Banazole Burama ale b'o la sanko t'a la octobre ko t'a la wagati bɛɛ a bɛ k'a kɛ wari musaka yɛrɛ a bɛnna $14,000 ani 60,000 o de bɛna tila commune 14 ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ Bagineda ka na Safebugu la ka na Mutugu la ka na Guraba ka na Cɛrɛ Sanakɔrɔba Jalakɔrɔba Welesebugu Sanankɔrɔ Jitumu ka taa se Tagadugu Jalakɔrɔ ma Faraba Ɲaganina ani Kuruba ani Siyɛntula commune u b'a kɛ commune 14 ni $14,000 ani 60,000 o de bɛna tila o commune 14 ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin dugu o dugu alimami 50 dugutigi 50 mɔgɔ min bɛ ni ɲɔgɔnna bonya kɛ o bonya man ka di cogo la o de la an y'aw bɛɛ wele k'aw kɛ seere an bɛ ala deli nin wari ni a taara yɔrɔ min na an bɛ ala deli ala ka caman bila nɔ honorable ka baara nin ye dugutigi dɛmɛ ye o kɔfɛ k'a daminɛ ɲɛ bɛ couché min na Zanbugu la an ka commune kɔnɔ k'a daminɛ Zanbugu la ka na Welesebugu ka daminɛ gendarmerie da la ka taa se Mana Banazole Burama y'o da o kɔfɛ a ye dɛmɛ wɛrɛ kɛ o dɛmɛw bɛ ɲɛsin sifinnakaw ma denmisɛnnin mɔgɔ 7 mɔgɔ 2 taara kalan kɛ kɔfɛ mɔgɔ 5 olu y'u kalan kɛ Bamakɔ yan donc an b'a fo la o kɔfɛ a seko ye jiko min ye a y'o kɛ a seko ye mɔgɔ kelen fana dɛmɛ ye i sera a ma kungo fɛn fɛn na a y'o kɛ donc ne kɔni nisɔndiyara bi an bɛ welewelemada kɛ Welesebugu ani commune tɛnkunin bɛ Welesebugu la u k'a lajɛ k'u kɔfilɛ communew na. an balona k'a fɔ ni tun ye Welesebugukaw ka maire kan ye Banazole Bura yɛrɛ a yɛrɛ ye kuma min fɔ baara in senfɛ an ye ɲininkali k'a la an ka yɛrɛ lamɛn. ne tɔgɔ ye Burama Tijani Traoré ne bangena dugu min na o ye Banazole ye o de kosɔn mɔgɔ caman bɛ n wele ko Banazole Burama Ibrahim Boubacar Keita nalen jamanatigiya la a ye député fɔlɔ minnu
ni olu kɛra député a ka mandat fɔlɔ kɔnɔ ne y'o député dɔ ye anw taara Kati mara kɔnɔ Welesebugu o bɛ Kati mara fɛ an ye san 7 ɲɔgɔn kɛ député ya la ka tila tuguni a ka mandat filanan kɔnɔ anw de kun ye sebagaya fɛnɛ sɔrɔ Kati mara kɔnɔ tuguni ne ka parti tɔgɔ ko ADJS hɔrɔnya tɔn anw ni Asman ni IMRD anw de taara alliance la RPM ni URD kana se Adema ma anw de ye olu bati ka sebagaya sɔrɔ olu kan Kati mara kɔnɔ ni an ka fanga nana bɔsi an na cour constitutionnelle fɛ député minnu n'olu murutira k'a fɔ ko u ka faga bɔsiru la o député 30 ka ɲɛmɔgɔ de kun ye an y'an ka nisɔngoya de yira ni jama fana bɔra ka fara anw kan jamanaden yɛrɛ bɛ murutira o bangena min fana na bɛɛ y'o ye fanga kura nana jamana in kɔnɔ an bɛ barika da u ye u bɛ baara min fana na an b'u soutenir k'u dɛmɛ o kɔfɛ ne ka baaraw bɛ jamana kɔ kan o ye Congo Kinshasa ye ne bɛ o jamana in kan bi san 30 ni san 2 jamanadenw ka wele selen ma k'a fɔ ko n kana ɲɛmɔgɔya ɲini yan nana kana ɲɛmɔgɔya ɲini o fana selen a dan fana na n seginna tuguni ka taa n ka kɛn yɛrɛ ye baara o la yen ayiwa n bɛ o ta ka segin na Congo ani yan cɛ k'i bɛ ka dugutigilakaw sara ka alimaminakaw fana faraka dɛmɛ de don k'a ɲɛsin u ma sabula ne bɛ députéya la wagati min na ne yalara dugu 300 ani dugu 50 kɔ de bɛ nin bolo in kan yan ne bɛ fanga ɲini wagati min na n bolo ka se dugu kelen-kelennaw bɛɛ ma ka dugutigiw bɛɛ ye ne ye dugutigiw ye k'u sɔrɔ degun min na o degun o ye ne hakili tɔɔrɔ kosɛbɛ i b'a ye dugutigi dɔw bɛ yen bɛrɛ t'u jɛ san 100 la i b'u ye fosi de t'u bolo hali ni bana y'u sɔrɔ hali aspirine n'o ye banafura nɔgɔman yɛrɛ ye o de se t'u ye k'o san hali gulokiba ɲuman 2 i t'o sɔrɔ dugutigi dɔw bolo i bɛ dugutigi dɔw ye k'a fɔ ko dugu de kalifalen bɛ mɔgɔ min na ko de ye nin ye k'a fɔ ko ni faamaw nana k'u b'u ɲɛsin cɛkɔrɔba ma ko de ye nin ye ne y'a ye ko tiɲɛ na ɲinɛ kelen man ka dugutigiw kɔ ne y'a ye an ka dugutigiw tɔɔrɔlen don n y'a ye u degunnen don dugutigiya fanga in u b'a bɛɛ kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ de kɔnɔ ne y'o ye maintenant ko ala ye garijɛgɛ min kalifa ne la jamana kɔ kan ne se ye min ye kalo saba ne b'o fara ɲɔgɔn kan o hinɛ la tɛ dugutigiw ma ala ye ne yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ o la ne ka députéya san 6 ani kalo 6 in kɔnɔ kalo saba an bɛ o musakaw sɔrɔ ka n'o di dugutigiw ma a caman kun bɛ kɛ a bɛ bɛn miliyɔn 14 dɔw yɛrɛ bɛ yɛlɛ o sanfɛ ayiwa an b'a di mɔgɔ minnu fɛnɛ ma n'o y'an ka cidenw fɛnɛ ye ni san 6 ani kalo 6 in kɔnɔ a dɛmɛ bɛɛ kun bɛ lase a ɲɛ 12 ma dugutigiw ma kalo saba dugutigi kelen-kelenna kun bɛ bɔ a 9 de sɔrɔ bon ne yɛrɛ tɛ député la sisan a nafolo fɛnɛ députéya nafolo kun tɛ dɛ n ka kɛn yɛrɛ ye baara min ye ni y'o sonsoro ye a nafolo kun bɛ taa o de la y'a faamu ka na n'a ye jamana in fɛnɛ kɔnɔ k'a di k'a ɲɛsin an ka dugutigiw ma ne ko san n bɛ députéya la n tɛ député la sa mɔgɔkɔrɔw sɔnni ani ka mɔgɔkɔrɔw dɛmɛ o ye wajibi ye an ma ne yɛrɛ y'a ye tuguni n ko an bɛ se ka ko in fɛnɛ bonya tuguni an ye alimamuw sen don a la yalima e bɛ wulikajɔ min kɛ Burama i faso u y'a dɔn ye wa faso kɔni y'a dɔn ne kɛra député ya san 6 ani kalo 6 députéya o ye bolokɔrɔta fanga ye ni sigida mɔgɔ ma da i la bolokɔrɔta fanga i kɛ man di ka se sɔrɔ la dɛ u tilala tuguni k'u ka ɲɛnamaya kuraya kan tuguni ni fanga min n'o binna ni olu nana ka na o jagoya tɔrɔki ka bɔ an tɛgɛ kɔnɔ an ka sebagaya sɔrɔlen sigida mɔgɔ bɛɛ murutira k'a fɔ ko ayiwa fanga bɔsilen fɛnɛ min na nin an ma jɛn n'a ye an bɛ se k'a fɔ sigida mɔgɔ y'a dɔn anw yɛrɛ fɛnɛ b'a ɲinina ala fɛ don o don an bɛ taa nafolo min ɲini kɔ kan ye o nafolo ninnu o sɔrɔ belebele ka kɔma segin ka na se an k'o tila an n'an balimaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana in kɔnɔ yan. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye député Burama Tijani nɔ Tarawele Banazole Bura nin wulikajɔ ninnu ɲɔgɔnnaw an bɛ dugawu kɛ ala ka ninnu de caya ka wulikajɔ kɛ n tɛ fanga na waati min k'a fɔ k'i cɔn ka maaw dɛmɛ ka fantanw dɛmɛ an b'a lɔn k'a fɔ nin ye dɛmɛ de an bɛ dugawu kɛ ala ka nin ɲɔgɔnnaw caya n'an bɔra ye muso fɔlɔ min n'ale kɛra commandant ye an ka jamana kɔnɔ na n'i y'a sɔrɔ a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la bi ka taa Funɛ Mayiga baara minnu bɛ bi furancɛla fanga o dɛmɛni ani bi ko an ka siraw minɛ jamana in a se ka taa ni tiɲɛ tɛ ale ye kuma minnu fɔ an ka lamɛn. Mali problème ye min ye k'a biri mouvement démocratique nana décret d'application ko dɔgɔyara wa kabiri ATT ka coup d'état kɛra décret d'application ma bɔ bilen. Or c'est pourquoi les gens disent loi électorale maɲi nin maɲi i b'a dɔn ministère de l'administration ATT tile la ka ne to commandement na u y'o o problème résolu min ya u y'o résolu fɛngɛ de lettre circulaire maliyɛnw ɲinɛn'u kɔ n ko jury i b'a fɔ ko jury tɛ Mali la loi électorale dilanla ni mɔgɔ minnu y'o si tɛ loi dilan cogo dɔn la première des choses c'est que cohérence yɛrɛ kun tɛ projet fɔlɔ in na mais hali minnu ye cohérence k'a la i b'a dɔn k'a fɔ ko déficit b'a la a filɛ u blocage filɛ nin parce qu'il n'y a pas d'explication ne t'a fɔ droit jo don ne t'a fɔ droit tɛ foyi tɛ mais mɔgɔw kana mɔgɔ wɛrɛw ka dugukolo san il y a une question que un vieux m'a posée hier il a 84 ans a ma kɔrɔlen a kunkolo b'a kan sanfɛ a ko ma sœur a ko n'u ko mɔgɔw ka n'u ka dugukolo san o tuma n'u mana minɛ k'u bɛ gouvernement ka nafolo récupérer u yɛrɛ de b'a san wa
n'a y'a ka nafolo feere a ka nafolomafɛn feere k'i ka wari sara o t'i bɔ a ne ko k'a kana feere hakili bɛ mun de la o yɔrɔ la gestion foncière bɛ cogo dɔ la bi ni mɔgɔw ma wuli ka jɔ yari ye communiqué ko n'a dira mɔgɔ min ye k'i ka dugukolo kɛ titre foncier a bɛɛ gouvernement ka wari ɲini de ye o mais ne bɛ kuma kelen f'i ye n'u ma dabila guerre wala min bɛna wuli o bɛ kɛ guerre foncière ye an ka sabali wari ɲini cogo bɛ yen wari nin ɲinini ye tiɲɛ de ye a jagoyara nka wari ɲini cogo dɔ bɛ yen o man ɲi dɛ an ye 3 milliards don min kama cogo min na n bɛn'o f'i ye ala ma hinɛna domaine directeur kɔrɔ la ko Matene Keita a bɔra ENA la tuma min a taara fiscalité foncière de kalan cɛ in nana ka na ni di baara ma o cɛ in de nana fɔ ko Mali mɔgɔw tɛ taxe ad valorem appliqué an nana taxe ad valorem de appliqué compagnie minière la Randu Gold olu de nana 3 milliards sara Mali ye bi ne y'a mɛn ko 400 autorisation d'orpaillage de dira IBK tile la o 400 kelen mana ka taxe ad valorem sara Mali tɛ recette bɔ yɔrɔ si n'o tɛ o n'u bɛ kan ka taxe minnu yira k'olu b'o sara n'o tɛ kelen dɛ taxe ad valorem t'o ye dɛ fiscaliste dɔw bɛ yen a y'a f'u ye gouvernement mɔgɔw ministre des finances sɔn'u ka t'u nɔrɔ mɔgɔw ka dugukolo la dugukolo bɛ ban de n'i y'a bɛɛ feere a bɛ ban de bi ne y'a ye commune 3 la an ni maire y'a fɔ k'a ti min titre foncier autorisé ko parce que c'est irrégulier ko mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 tɔgɔ b'a kan min mana taa ni wari ye domaine na dɔrɔn u bɛ girin k'a k'o tigi ta ye a ma nɔgɔn tuma dɔw la ni mɔgɔw ma se ɲɔgɔn na dooma baara la u ma se ɲɔgɔn na tribunal la a tɔ bɛna kɛ an ka taa ɲɔgɔn kunbɛn ka mɔgɔ sara lubaru sara u ka karisa faga a ye n ka du minɛ na a y'a fɔ faamaw ye u ka sabali an baladan k'a fɔ nin tun ye ka fune kan ye a fɔra cogo min na jamana in kɔnɔ fɛn fɛn Mali bɛn ni kelenya ye bɛɛ bɛ kuma n'o de ye jamana in basigi na lafiya k'an tɛgɛ don juruba kelen na ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun bɛ bolo an karamɔgɔ Irisi ni Ikɛrɛ ni ka kɛlɛ kunkan ni dɔgɔfarancɛ yɛrɛ kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko Irisi sɔrɔla su ye mugu jugu dɔ fili min ma kɔtigɛ a kɛra jamana fila in dancɛ la wale in yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa 8 ɲɔgɔn ni bɔnɛ u ni na Ikɛrɛ ni kaw la ni waati laban in na a kun jirala fɛnɛ Ikɛrɛ fɛ k'ale bɛ ka sebaya sɔrɔ ni kɛlɛ in na n'an bɔra yen an bɛ taga Kɛnɛya jamana kuntigi kura n'ale William Iritoro a jirala k'a fɔ ale ye bɔ ka laselikɛ tarata don sɔgɔma k'a jira ka ni jamana kuntigi kɔrɔ k'u bɛ kuma ɲɔgɔn ɲɛ la walasa jamana ɲɛtaga bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a jirala fɛnɛ ko ni jamana in yɛrɛ kɔnɔna la ko nin bɛna k'a maa 5nan ye min bɛna kɛ ka jamana in mara n'an bɔra yen Algérie ni Maroc cɛ furugufurugu tɛmɛnen kɔ san 1 a jirala Maroc jamana masakɛ n'ale Mohamed V k'a bɛna tagama kɛ novembre kalo nata in na min bɛna kɛ arabuw ka lajɛraba dɔ kɛnɛ kan n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Beni a jirala kunu yɛrɛ araba fɛn min y'a defu jatigɛ walekɛlaw ye k'u ka bingani wale dɔ senfɛ k'u ye maa 5 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na ni waati labɛn yɛrɛ la jirala fɛnɛ ko wuli ka jɔw bɛ sen na Uganda jamana ale ni Congo fɛ ka bolodi ɲɔgɔn ma kɛ walasa maajugu mu bɛ ka jamana in dancɛ la ka se ka dan sigi ni maajugu ninnu na an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka bɛlɛlen nɔgɔya ni ala sɔnna ma sini aw ni Siri Kulubali bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan